Ni an bɔtɔ an ma dugukolo kan ka se lakuta mara la an nana jɔn de kɔ yan an nana an na simo dɔ de kɔ mɔgɔ o dogo tɛ tɔgɔ la tv kan tɔgɔ ye a tɔgɔ ye ko Seku Yamaya de Kajana dit le prince malien jɔn de ye Seku Yamaya de Kajana jɔn de ye le prince malien a ye tugu an kɔ an bɛ taa ɲɛɲini an b'a ɲɛna a dansɔgɔ ani ko Yamada yada ko yamada tuza Allah nana Allah kara abe na wulla kana ne kana sira tsaka yalla niga tsaka yi sura ko an kana minɛnw cɛ ka an na laadakɔrɔ kanubaga dɔ le sɛgɛrɛ bi o jɔn de bɛɛ ko le ma ko Seku Yamaya de Kajana ni dɔw ko le prince malien mɔgɔ kura tɛ a tigi ye Togola TV jabaraso kan sabula an ka émission kɔrɔnuka ye n'a ye an ka jojo baara dɔw kɛ n'a ye fana ni yɔrɔ la an nana Simo sɔrɔ dugu jumɛn de kɔnɔ an nana sɔrɔ Lakota kɛrɛfɛ dugu dɔ kɔnɔ yan a dansɔgɔ ani ko ni na baro kuncama yan'an ye baro kuncama mun de k'an bila ka bɔ an ɲɛma fɔ Lakota mara kɔnɔ yan mun de k'an bila o la ni k'an bila la sabula an ka mɛn ko a ka meli ɲɛnama minɛ mɔgɔ caman b'a ɲininka la ko o kuma nin ye tiɲɛ ye wa an yɛrɛ k'a ye an ko an ka video kɔni ye n'an ko an bɛna sanfɛ yan ka na ɲininka ka ɲininkali o kɔfɛ n'o jaabi bɔra min kan n'an gɛrɛsɛgɛ kɛla ɲininkali dama dama an fana bɛ fɛ k'o tin kɔ la Togola TV lamɛnbagaw a bɛɛ foni de nin waati in na mɔgɔ b'an suivi la nin waati in na mun bɛna n'an suivi émission kɔkan yɔrɔ la fana an na foli b'o ye a yɛrɛ banni kɔfɛ mun bɛna o la crédit don ka connexion ta k'an suivi an na foli b'o bɛɛ ye nin waati in na a dansɔgɔ ani ko jɔn de ye Seku Yamaya ye
a mɛrɛ bɛ n kɛrɛfɛ yan an bɛna ɲininkali tun la Simo Dansɔgɔ ni ko Ba, marahaba ba. ba Simo e tɔgɔ ni jamu Ne ye Tarawele Seku de ye ka bɔ Kajana Debina. i ni ko Ne y'a faamu. Ka bɔ Musa Tarawele la i Dansɔgɔ ani Mariam Sangare. i ni ko Ale ye Wojinɛka ye i ni ko ka bɔ Kakɔkɔrɔ Wojinɛ Madina ni Kakɔkɔrɔ. i Dansɔgɔ ni ko Voilà. i ni ko Dɔ y'a faamu. i y'a kɔ N bɛ yan bi. i Dansɔgɔ Baasi foyi tɛ n na. i ni ko I yɛrɛ i danse. ba I bɔrɔmɔgɔw don. bɛɛ ka kɛnɛ Denmisɛnnin maakɔrɔbaw. bɛɛ ka kɛnɛ Bɛɛ ka kɛnɛ kɔni. bɛɛ b'a fo I dantigɛ kɛ. aa Komi temps bɛrɛ tɛ n bolo. o ye tiɲɛ ye Ɔ i ni ko i Dansɔgɔ Simo togola tɛ bɛna mɛnbagaw ni kun ye Simo Yamaya la dakuru ɲɛfɔlɔ ye ka lase a ma nin waati nin kɔnɔna la an bɛ ka segin an bɛ don an na ɲininkaliw kɔnɔna la Simo an ka mɛn ko an yɛrɛ ka video dɔw ye meli bɛ cɛ dɔ bolo meli ɲɛnama o tigilamɔgɔ n'i bɔ ne ne yɛrɛ dɔw bɛ yan ne bɔ n don. sabula komi i yɛrɛ bɛ yan an bɛ fɛ k'o mɛn i yɛrɛ fanfɛ yɔrɔ la o ye jɔn de ye fɔlɔ Ne don. Mɔgɔ fila tɛ ne don. Dansɔgɔ A video fana ni bozow y'a bila. Wala Dereke yɛrɛ i bɛ se ka a jate minɛ. Wala kasini bɛ Dereke tɔgɔ ni parce que dɔw bɛ Dereke ni a gansan bɛ n na. Wala n bɛ yɛlɛ kɛ n'a ye sufɛ tan. Dansɔgɔ I y'a faamu. Wala donc ne de ye meli minɛ. Ko ɲɛfɔ de wa u ko di le ko can tɛ wa walima mun don. Simo i b'o ɲɛfɔ an ɲɛna dɔɔni sabula kumaw cayala réseaux sociaux kan O de ye wuli kun ye ka na. Bon d'accord. N m'a ɲɛ f'i ɲɛna. i ni ko Ni dɔ ma fara ka dɔ ti bɔ a la. Bon ne de tun bɛ Kajana. Kamara Cɛkbɛ Kamara ka bɔ Ɲuguni. i ni ko Lon dɔ la ale de wulila ka ne sɛgɛrɛ lon dɔ sufɛ. Ko ale ka mɔgɔ dɔ bɛ Côte d'Ivoire. Ko a sigilen don Côte d'Ivoire yan. Dansɔgɔ Ko u ye sɛbɛn d'a ma. Ko ka mili dɔw faga. Parce que k'u ye tiɲɛni caman kɛ. Donc n tɛ se ka na n'u ma sɛbɛn ta. U ka sɛbɛn ta. Wala an tɛ se ka wuli ten. i ni ko U fana ye sɛbɛn ta. An nana ko la. Bon ne ka kɔndɔrɔn ani ne ka ɲɛkɔrɔni ne ka ɲɛji soro. O de tun bɛ ne kun ne ka bɔrɔ kɔnɔ. Bon an ye kurun bori ka yɛlɛ ji kan. Ba min don a cɛ tigɛ ka bon ni kilo 4 ye. Voilà. Donc an taara se yen. Bon hali melicɛ taara wuli an na quoi. N'u b'a fɔ ma ko melikiki. Ya melimuso ni jiginni dɔ bɛ. Donc a ko a bɛna kurun gosi cogo cogo a ma se. Bon kurun borola siranna ale bɛ fɛ k'i yɛrɛ bin ji kan. Donc ne de ko bɛna ale minɛ. Bon saki min don a kun fila bɛ don ɲɔgɔn na de. Bon saki tigɛla saki binna ba kɔnɔ. Bon bozokɛ ye moteur minɛ an bɔra. Bon o y'a sɔrɔ muso mun tun bɛ bada la yen olu bɛ to ka jɛgɛw di ne ma donsokɛ nana n'i ye sogo faga an bɛna tila ka na ko lajɛ i fɛ bon ne yɛrɛ ma fɔ mɔgɔ ɲɛna n bɛ soma ye n bɛ bololabaara kɛ n m'a foyi fɔ mɔgɔ ɲɛna yɛrɛ mais u bɛ ka ne bonya mais k'a ta olu min ne ka saki nana bin u ko ne ka cɛya banna quoi u fɔ mɔgɔw ɲɛna josɔn tɛ mɔgɔ kɛ cɛ ye quoi jo bɛ n fɛ n bɛ fɛn dɔ sɔn n bɛ jinɛ sɔn n bɛ nin sɔn n bɛ nin sɔn tɛ maa kɛ cɛ ye donc ne fana ko ka bozo wɛrɛ ɲini ale kɔni bɛ essence litiri lourd d'ale ma litiri kelen bɛ se ka ba yɛrɛ traverser ne ko problème tɛ n ko joli don ko kɛmɛ fila ne ye 2000 bɔ ka d'a ma n ko a ka 1000 bila a kun an ka n'a banna a b'a renforcer a ko problème t'a la an bɛ taa donc an taara o de la Dansɔgɔ n ye mairie dɔ ci i y'a faamu o bɛ yen mais an ma sɔn k'o bɔ video la voilà donc o de la sisan n y'a fɔ de n ko a ba bɛ nana a ba kun tɛ miirikɛ don sinon ba kun fagala ka ban mais an b'a sɔn k'o de bɔ o de la sisan n ye n bin a kɔ de k'an walaka sisan ka bɔ dusukun bɔnna k'an bin a kɔ ji kɔnɔ parce que n ye miliden ninnu ye n ye n bin a kɔ yɛrɛ de k'a minɛ k'a yira u b'a dɔn k'a fɔ ko suya ni bakan tɛ tafo tɛ suya yɛrɛ bɛ bɔ da kɔnɔ k'o daji de wala hali bin bɛ bɔra nin bɛ se ka lajɔ o tɛ jo ye o sugu fana n bɛ se ka lajɔ wala an bɛ yan o de kosɔn n ye wele ka na yan wala an bɛ yɔrɔ min na sisan ten hali ni mili bɔra yan sisan i b'a dɔn ko ko min bɛ kɛ sɔn ne yɛrɛ de y'a minɛ k'an bin ba kɔnɔ k'a minɛ o de kosɔn bozokɛ yɛrɛ y'a fɔ u ka kan na a tilala k'a fɔ k'olu ma deli k'a ye n bɛ tila ka video d'i ma ko ka jigin meli kɔ ji la ka taa minɛ a ba la ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ olu y'a ye quoi mais min ye n bila a la an taara Buguni Bɔlɔkɔrɔ Seydou n'o ye n karamɔgɔkɛ ye voilà parce que n ye sɛ minɛ k'a di mɔgɔ min ma Mali dugukolo kan o de ye Bɔlɔkɔrɔ Seydou a cɛ finman tɛ yen a jɛman tɛ yen Mali bɛɛ ka don yan ka bɔ yan ni y'a mɔgɔ bɛ yan k'a bolo lawuli n ma sɛ minɛ k'a di Bɔlɔkɔrɔ Seydou ma ko parce que ko wɛrɛ dɛ parce que don dɔ n taara fɛ yen dɔ y'a wele
a ka laturu ko la a kuma la tigi ye ne yɛrɛ sɔnna ko paseke ne yɛrɛ bɛ turabu da i y'a faamu a ye min fɔ a tigi ɲɛna a ma nkalon fɔ a ye tiɲɛ de fɔ a tigi ɲɛna n tɛ ka kapilisi kɛ dɛ ne ko bɔn n ko Simo n k'i bɛ laturu dɔn kuwa i y'a faamu n ko komi Mali la yan jatigi bɛ na mɛ baarakɛɲɔgɔn tɛ na Mali la yan n b'i kɛ n karamɔgɔ n b'i kɛ n ka laturu karamɔgɔ Mali la yan parce que souvent dɔw bɛ ɲininka Mali la jɔn ye karamɔgɔ ye bɔn ni maa bolo tɛ ɲɔgɔn bolo Mali la n ko n b'i k'a ye a ye tile 3 de ta ka réfléchir a ko mɛ e yɛrɛ bɛ laturu da n ko awɔ mɛ a fana nana sɔn an y'a ko kɛ ten ne de ye nin minɛ n'i y'a ye seri ta yɔrɔ dɔ la fo k'a fɔ k'a latigɛ ne de y'a minɛ a ba la wa o dɔrɔn tɛ ne ye samaden minɛ ne ye sigiden minɛ hali waraden ne y'a minɛ o wala mɛ n bɛ se ka dɔw video ci ma mɛ mɔgɔ san t'u bila kɔlɔlɔ b'a la dɔɔni wala ko de b'a ko quoi souvent i b'a ye i sigilen bɛ to ten parce que an tɛ mɔgɔ dogolen ye wala turisiw dɔw bɛ na parce que sogo ninnu bɛɛ t'u tigiw b'a la quoi wala i mana meli ji la caman bɛ yan feere dɔ bɛ o fɛrɛ fɛ ka ban i b'a ye a tigi bɛ kɛ yan mɛ a bɛ kɛ Espagne a bɛ kɛ Allemagne bon numéro bɛ kɛ meli dɔ bɛ i b'a faga i bɛ taa sɔrɔ ya B3 ou bien ya BS wala u b'a sɛbɛn kan u b'a minɛ k'a sɛbɛn ka bila ka taa o kosɔn parce que u bɛ sogo ninnu yɛrɛ bɛ to yen mɔgɔ sɔrɔ u b'a fɔ k'an kana meliw faga mun na an kana sama faga mun na n bɛna f'i ɲɛna i bɛ basi mun ye feerela nin olu basi ninnu de bɛ bɔ olu la ka o ladi mɔgɔ joli de basi bɛ ta k'a da dɔgɔtɔrɔso la sogoba ninnu réservé kun ye min ye u b'u jeli de ta k'a baara k'a kɛ k'an sauver quoi B+ caman bɛ yen nin ye gilameli don o dɔgɔtɔrɔ caman yɛrɛ bɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ souvent u bɛ siran ka ci u bɛ na an b'a ci ka d'u ma an b'a lakiri u b'a basi minɛ u bɛ tila ka lawuli a bɛ taa quoi ne de y'a minɛ voilà n ko ne ye jinɛ kunsigi di bulo ma fɔli la kɔlɔnjɛba ne ye wɔkulɔni fila de faga o fɔ jinɛ fagalaw ɲɛna u bɛ se k'a commenter wɔkulɔni bɛ ni nugu 3 de ye wala n'an taara so i bɛ hakili jigin mɛ a yɔrɔ dɔw yir'i la o tɛ koba ye o voilà Tugula tɛmɛ na bagaw wa da ni ko ni ye ɲɛdɔn kɛnɛ daminɛtɔ de n ka fɔ nin kɛnɛ nin kan i bɛ cɛ ye yan i ka min ɲɛdɔn i b'o de ɲɛfɔ ni o ye tiɲɛ ye n'o ye nkalon ye commentaire la i yɛrɛ bɛ n'o faamuya sabula adamaden bɛɛ ni i kalan bɛrɛ le adamaden n'a kumana ka ban kuma kɔnɔna la i b'a la kalan niveau lɔn i b'a tɛmɛ yɔrɔ lɔn i b'a sigi yɔrɔ lɔn i b'a la yɔrɔ yɛrɛ lɔn sabula i fana bɛ se ka wuli yɔrɔ lɔn o kumakan yɛrɛ sabula an kɔni bɛ yen an tɛ mɔgɔ juge mɛ bɛɛ yɛrɛ b'i yɛrɛ juge i kuma cogo la Simo dakuruɲa 2 jala n ye o meli minɛ nin yɔrɔ la mɛ i ka yɔrɔ dɔ fɔ sisan ni o ye ka meli minɛ i ka biriki bɔ ka jigin meli kɔ ka taa minɛ ko suya o tɛ sɛbɛnden ye o tɛ ta ko ye an bɛ fɛ k'a lɔn e ka meli ni minɛ ni lɔnko dɔ le wa walima e yɛrɛ ka minɛ ten ne mɔgɔw ko de ko dibinan tɛ yen ko can tɛ nin ka haya ko la ko dibinan tɛ yen o nkalon de ye ne bɛ tunun ka sɔrɔ bagan tɛ na o dɔbɔ o ka ca yɛrɛ o tɛ koba yɛrɛ ye i y'a faamu ne bɛ tunun ka sɔrɔ bagan tɛ na i taara ngɔnifɔla min fɛ dogo ye ko seru a sogolo wara sogolo a bɛ bɔra Dɛfina kɛrɛfɛ wala Seru Kulubali a bɛ bɔra Dɛfina kɛrɛfɛ yen ma filɛ i y'a faamu Seru bo dibinan kelen min bɛ ne bolo a bɛ Seru bolo parce que musokɔrɔba kelen jɛnna k'a d'a ma ɲɔgɔn fɛ awɔ i b'a dɔn kɔni a ma sa dɛ a bɛ yen wa musokɔrɔba fana ni ma sa fɔlɔ wala est-ce que i y'a faamu wala wa k'a fɔ ko bakan b'i la o tɛ i nana i fɛn dɔ sɔrɔ k'i biri o kɔfɛ i bɛ fɛn ne yɛrɛ bɛ dibini digɛn o awɔ dibini yɛrɛ ne b'a digɛn wala ne ye ta digɛn sisan ka d'e ma e tɛ ne ta ye ne tɛ ta ye fɔ ne min y'a digɛn ne y'a di a kalanden 2 ma parce que a bɛ digɛn fila ni fɛn don quoi i b'a digɛn 2 de a kelen tɛ baara wala dibinitigiw kulo bɛ n na i b'a fɔ dibisuru ni dibini yɛrɛ donso ka dibini wala i bɛ donsoba caman ye a t'u bolo dɛ non a t'u bolo ni bezi ɲini don n bɛ se ka caméra jɔ n yɛrɛ la n bɛ tunun mɛ u bɛna fɔ ko ko application don quoi donc i m'a ye mɔgɔw bɛ dalu bila ne y'an tɛ dalu bila o u b'a fɔ ko laturu ko can t'a la oui ne bɛ jo de karamɔgɔ ma yɔrɔ min na ko can tɛ laturu la k'a fɔ ko laturu bɛ se ka nin yɛlɛma dɛ laturu bɛ nin kɛ tan non laturu tɛ komayan fɛn non i bɛ se ka mɔgɔ ta point A ka taa bila fɔ Z a bɛ kɛ fɛn ye mɛ k'a fɔ ko sinikɛnɛ na min kɛ tan non hali o se tɛ jinɛ ye hali o se tɛ jinɛ ye k'a fɔ ko min sini yanni araba cɛ min nin kɛ tan nɔ n'i bɛ fɛ ka ko de karaba ka ko nikɛnɛ tigɛ saya ko ninnu bɛ se ka karaba don ni don mɛ ka adamaden mako ɲa a tɛ se ka karaba don ni don a bɛ karaba kalo ni kalo san ni san
voilà voilà sisan i bɛ se ka degun bila adamaden kan o de bɛ se ka karaba de i y'a faamu donc ni mɔgɔ yɛrɛ ye ala dali fɛn d'i ma ko yanni tile tan i bɛ kɛ fɛn ye a wuli kunna tile tan ni kelen don n'i kɛra fɛn ye yanni tile tan ni kelen don i bɛ sa parce que a y'i yɛrɛ saraka de ka d'i ma ne y'o f'i ɲɛna a fɛnw bɛ yen awɔ voilà voilà o waati bɛ bɔ ni kun ye an dotɔ ye émission kɔnɔna la komi an ka fɔ ɲɛ ma ɲɛdɔn kɛnɛ le waati ni sanga bɛɛ Simon o yɔrɔ jira an bɛ fɛ k'a lɔn meli minɛni kɔfɛ kara ni nɛrɛ mɛ e sɔrɔ a ko la wa n k'o de fɛ yanni ne ka meli minɛ ni ne siɲɛ fɔlɔ tun tɛ o mais komi yɔrɔ de y'a fɔ Buguni ko ne ye wara 3 faga k'a dun k'ale to o polimiki sɛ la ko de ko Siyɔrɔ Siribe a ye nkalon da ne la quoi i y'a faamu k'a ye nkalon da n na a ye fɛ ka pour que ne bɛ dɔn quoi voilà o de la n dimina n'a video nin lamɛn ka ɲa n ko Yɔrɔ Siribe n ko dana n ko ma meli ɲɛnama minɛ nin ye wa voilà n y'a fɔ ten de n ko u b'a la ko dana dɔn ko n ko meli ɲɛnama tɛ ne bolo nin ye wa mais un point même c'est simple mɔgɔ min yɛrɛ ma deli ka meli faga i jala bɛ gɛlɛya meli la ka ɲɛnama minɛ bilaye ni su fɛ 22h ni 23h cɛ souvent meli bɛ yɛlɛ souvent bɛ yɛlɛ 4h souvent a bɛ yɛlɛ fitiri da la ni kɔngɔ b'a la ka tɛmɛ mais melikɔrɔba tɛ yɛlɛ fitiri dɛ meli walaninw san kelen meli ni san fila meli ninnu ani san saba ninnu meli min bɛ tɔni kelen dɔnniw ni tɔni fila ninnu de bɛ yɛlɛ sinon malikiki yɛrɛ bɛ se ka su kɔrɔ bɛɛ kɛ ni kalo bɛ bin waati min na o de bɛ bin ale yɛlɛ waati ma voilà i y'a faamu dɔw b'a fɔ ko meli bɛ dumuni kɛ ka na yɛlɛ kan o meliden ninnu ye sinon melicɛ yɛrɛ n'a b'a dɔn ko i bɛ yen a tɛ yɛlɛ o de la sisan n y'a ɲɛnama minɛ hali ni teri lɔ u b'a fɔ ko foto ta ni meli su ye e bɛ se k'a faga kɛ n bɛ se k'i ka dosofani minɛ k'e ka marifa minɛ k'an jɔ kunna kɛ voilà n ye n to kurun fana kɔnɔ k'a filmer k'a ci fana voilà o video bɛɛ tun bɛ yen voilà o fana b'u bolo yen mais u tɛ sɔn k'o bila parce que déjà u da fermer n'o yɔrɔ ye est-ce que i y'a faamu voilà o dɔrɔn tɛ ne ye ko caman kɛ quoi voilà sɔɔni bɛsi ɲini no n bɛ se ka TikTok succès bɛɛ tun minɛ awɔ kana siga fiyewu a bɛɛ parce que ne ni dafɛn tɛ comparer quoi non ni ne ni mɔgɔ comparer ne b'i lajigin ka yɛlɛ bilaye kana siga fiyewu ne ni maa ti comparer ayi ne ni maa ti comparer k'a fɔ ko Segu ni nin ko est-ce que Segu fɔra la wa walima nin fɔra la wa ni n'a y'a mɛn ko la dɔrɔn i ka succès danni o yɔrɔ la yen voilà olu kosɔn ne tɛ se ka bonya dabali kosɔn quoi ne tɛ se ka bonya ne balo yɛrɛ ye cogo di voilà olu kosɔn ne tɛ sɔn ka bonya e tɛ se ka bonya dabali kosɔn cogoya di e bɛ dabali baara o a bɛ cogoya di parce que ne ka kulo ni n ka sɛbɛ bɛ ne ka da la quoi voilà hali sisan ne ye ne tana tiɲɛ sisan ne b'a f'i ɲɛna n ka émission jɔ o bɛ kɛ kɛlɛ daminɛ ne ye c'est clair et net ah non k'a fɔ ko a bɛ tan non ni ne tana ko ka dɔrɔn an b'a bɛɛ da n'i ka micro bɔ k'a d'i ma o ka banni ye parce que mɔgɔ ma ne kɛmɛ mɔgɔ tɛ ne ka tɔgɔ sabu ye quoi k'a fɔ dɔw b'a fɔ a nana ne fɛ a ye tɔgɔ sɔrɔ a nana ten a ye nin kɛ non ne tɔgɔ teliman wulila ka mɔgɔ caman sɛgɛrɛ voilà k'a ta coupe décalé waatiw la ne ni Andersonw ni fɛnw an ye 200 ni 500 ni miliyɔn di coupe décalé mɔgɔw ma ne y'a ye an b'a dara ne tɔgɔ kan wa wurutɛri ko sɔn don n'i tɛ baara kɛ i bɛ se ka wurutɛri san ko voilà donc an ma don bakun kɔnɔ sinon n'u bɛ fɛ n bɛ dɔ wɛrɛ kɛ tuguni voilà komi ko i bɛna tile 3 kɛ i bɛ taa i bɛ na ayi n y'a f'i ɲɛna siɲɛ dɔ la i ma temps sɔrɔ i bɛ na i bɛ caméra sigi an bɛ meli filmer a bɛ o la n b'a ci k'a faga u bɛna fɔ ko fana ni ko caméra le y'o kɛ tugun voilà donc ça dépend de la réponse qu'ils vont donner walima o dɔ bɛ na voilà ni mɔgɔ min ko rien n'est vrai rien n'existe là qu'il me contacte il vient a ka déplacement n'a ka séjour bɛɛ ne b'a a bɛɛ sara a bɛ na n bɛ taa sɛbɛn ta meli la parce que a sɛbɛn sɔrɔ man di quoi voilà dugumɔgɔw de b'a kɛ i bɛ sɛbɛn sɔrɔ voilà donc dɔw yɛrɛ bɛ kɛ a b'a préjugé i bɛ taa fɔ a ka di dugumɔgɔw ma a ko kala dɔrɔn i b'a ta a n'a sɔn a tɔ bɛɛ sanna o le ye contrat ye a kana fɔ mɔgɔw fana ɲɛna ko meli n'a ma fɔ ala ka feere ten non mɔgɔw b'an wele a kama de u bɛ sɛbɛn di de i bɛ taa faga de u b'a f'i ɲɛna i b'a faga ka d'aw ma an bɛna nin d'i ma a b'a préjugé a faga bɛli voilà o yɔrɔ la sisan i ka jo kan i ka jo ma o bɛ dɔw
sɔrɔ ne ka soma dɔ yɛ kasi la muso ko sɔn o sɔrɔ jafara fila b'u bolo e da sɔgɔ ni ko o da sɔgɔ ni ko ɲɛdɔn kɛnɛ le toujours e ka min ɲɛna e k'o de ɲɛfɔ nin kɛnɛ nin kan Simo la dakurunya damana nin ye an tɔtɔ ye émission kɔnɔna la ni lɛri in na an n'a foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ an lɔnbaga bɛɛ Simo ka yɔrɔ dɔ fɔ sisan ko ni maa n'i ma la nin ko in na i bɛ se ka contact ta n'ale o yɔrɔ la i bɛna Simo la contact sɔrɔ cogoya di an bɛna profiter ka Simo la contact di nin yɔrɔ la émission kɔnɔna la an lamɛnbagaw ma Dian Seleke naani bɛɛ la Simo la contact o ye jumɛn ye o ye 00 225 ye sabula a bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ nin waati in na 07 06 95 30 87 n bɛ segin a kan tuguni 00 225 07 06 95 30 87 o ye Simo la Côte d'Ivoire numéro ye a bɛ sɔrɔ direct la a bɛ sɔrɔ WhatsApp la n'i kɔni k'a wele n'i m'a lasɔrɔ i bɛ patienter sabula a tɛ ban tu kɔnɔ a bɛ don tu mun kɔnɔ waati caman réseau ko yɛrɛ tɛ yen voilà n'i ka vocal ci fana i b'a lasɔrɔ n'a ka o ye waati a b'i jaabi an bɛ a la Mali numéro fana di n'o ye 00 223 85 26 10 15 n bɛ segin a kan 00 223 85 26 10 15 o ye Simo la numéro ye n'i ka a wele nin na waati i b'a lasɔrɔ an bɛ conseiller ka ɲininkali ti ŋɔ Simo la Simo an bɛ mairie babu kɔnɔ toujours sabula an m'a mɛn dɔw da ko boso le ka mairie ni minɛ ko e nani photo ta n'o ye an bɛ fɛ k'a lɔn boso fana tun bɛ video la an bɛ fɛ k'o kuma i yɛrɛ bɛ dɔ fɔ an ɲɛna o ko la o ko kuma bɛ cogoya di c'est simple e da sɔgɔ ni ko n y'a bɛɛ video kɛ a bɛɛ fana bɛ yen ko n y'a f'u ɲɛna n ko o kana mɛ mɔgɔ sɔn ne k'a fɔ waa bozokɛ ma n'i ma n'a sogo minɛ ka n'a taara mɛ mugu ci la o video bɛ kɛ n ko ni k'a to yen n'a taara mɛ mugu ci la wa n'a fana fɔ n'a mɛ mugu ci la c'est clair et net o y'a sɔrɔ n ye n ka marifa minɛ n bɛ fɛ ka dɔɔni ci quoi mɛ o kun tɛ sɛbɛn kɔnɔ o kosɔn n bɛ marifa sigi n tɛ se k'a ci parce que n kana na n yɛrɛ bila information kɔnɔ quoi parce que maa si tɛ fanga sanfɛ voilà hali n'i ka kuredu kan ye i tɛ fanga sanfɛ i b'a ta olu ta la n'a fɔra ko i bɛ kelen de kɛ i bɛ dan kelen de ma sɔngɔ n'a kun fɔra ko sɛbɛn kun tɛ ta Mali la ne kun bɛ se ka Mali 100 lawuru ta ɲinan san kɔnɔ voilà mais sɛbɛn de bɛ ta a la a bɛ san de fana bɛ sara de f'a ka ko dɔ de kɛ o donna wara ma taama ne kɔ n y'a filmé ka poster kɛ voilà mais a tɛ se k'a faga parce que a kɔnɔma don n'i y'a faga nin la loi t'arrête voilà a kɔnɔma don parce que wara yɛrɛ tɛ yera bilen voilà donc ne fana ni n ko k'u bɛ taa a déclarer n y'a fɔ dugutigi ɲɛna a ka taa fɔ deyo o furaw ɲɛna ko wara bɛ yan est-ce que i y'a faamu voilà n ma dugu dɔ tɔgɔ fɔ nin ye wa o bɛ se ka kɛ ngalon ye wa ne bɛ se k'a faga k'a golo bɔ ka taa gulonka bugun dɔ kɛ mais a man ɲi dɔw bɛ na don na ça peut te rattraper e ma sigi kunkolo ye so ye wa mais e ka i delila ka filmer ne fɛ wa voilà donc an t'o kɛ sinon ne ma ne ɲɔgɔnna dɔ ye ko i ye nin bɔ komi ne a tɛ yen a tɛ yen moi je suis un mécanicien diplômé seereya bɛɛ bɛ ne bolo c'était légalisé par la mairie école technique min ɲini les BT en mécanique là moi j'ai ça moi j'ai signé contrat avec CFAO Boaké moi j'ai refusé 300 000 par mois j'ai refusé ne kun bɛ ka taa n na stage kɛ fɔ ni yɛrɛ mais j'ai refusé parce que n tɛna kɛ fɛn y'a la voilà est-ce que i y'a faamu n y'a lajɛ n ta tɛ nɛgɛ la voilà donc a vidéo bɛ komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na a ye mɔgɔw yɛrɛ bolo je crois que la moitié du monde a vu voilà n'i y'a fɔ bozokɛ ma n'i ye n ka mairie bila n'a taara n bɛna mugu ci la a fana ye kuma o kana ba k'a fɔ k'a bozo de k'a minɛ k'a di ne ma voilà bozokɛ yɛrɛ kumana bozokan na o voilà bozo kɔni bozokɛ le ta kurun na n t'a la o ye tiɲɛ ye wa ni kurun tɛ n tɛ se ka taama ji kan o kɔni dalu tɛ n bolo ka taama ji kan kɔni tɛ n bolo mais ji fana tɛ se ka n dun ayi ni ko Dansɔgɔ togola tɛmɛ bagabaw ni tun ye mairie ka baro ye sabula an ka mairie min ye Simo bolo sabula ɲininkali le cayara an nan'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn n'o ye ɲɛdɔn kɛnɛ kan ye a Dansɔgɔ ka nin ko Simo Dansɔgɔ a la dakuruɲa damadɔ na mairie kis'a kan a la numéro an k'o ji ka ban an fana ɲɛ bɛ numéro la donc nin waati nin na ni renseignement grave bɛ min fɛ o bɛ se ka Simo yɛrɛ wele numéro direct kan a bɛɛ foli de nin waati in na an n'a foli b'a bɛɛ ye maa maa i b'an suivi la nin waati in na an n'a foli b'a ye an bɛna kɔsegin ka ɲininkali dɔ tingo Simo la ni min ni mairie ta tɛ kelen ye tuguni a Dansɔgɔ ani ko an bɛna ɲininkali kɛlɛ tingo Simo la sabula
ɲininkaliw ka ca an bolo nin kɛnɛ in kan Simon Namu. an ka ye e fana an b'a ye i ni somaw ani jinɛtigi ni donsow an ka ye a tɛ dola nɔgɔ la ten ka caya an t'u ye i kɔ ka caya an fana tɛ o y'i kɔ ka caya sabula an fana t'i ye dusu kɛnɛ bɛɛ kan ten fo k'o bɛɛ la ten an bɛ fɛ ka lɔn ko dɔ de b'alu i ni olu cɛ wa walima i bɛ siran n'o ɲɛli Ko di? ko d'accord Are fana kɛ m'a faamu ka ɲa. ko sabula an b'a ye la e ni donsow ani jinɛtigiw ani somaw an t'a yela nɔgɔ bolo ten ka caya an yɛrɛ t'i yela donso baaraw la ten ka caya Togola TV lamɛnbagaw sa kɛrɛnkɛrɛn ne yɛrɛ bɛ fɛ ka lɔn e bɛ siran n'o yɛlɛ wa walima mun ko de bɛ yen are kuma an kun t'a jaabi mais komi i ye siranya don a la n b'a jaabi quoi hali ni ka ne tɛ siran ne bɛ taama ni minnu marifa min ye diɲɛ kɔnɔ i b'a dɔn ko i ka faamu a ye ɲɔgɔn ye Buwake n kɔsegi fana n'an kun ka ɲɔgɔn kunbɛn mɔgɔ sɔn ne tɛ yɛlɛ jinɛtigiw kɔ mɔgɔ sɔn ne tɛ yɛlɛ somaw kɔ mɔgɔ sɔn ne tɛ yɛlɛ donsow kɔ o fɛn saba de ye a si ni si tɛ kelen ye parce que e tɛ se k'a fɔ k'e ye jo ta ko jinɛ bɛ fɛ bilen a ye jo bila i b'a to jinɛ dɔrɔn ma ni jinɛ dɔrɔn b'i bolo i mako tɛ jo la a jinɛ yɛrɛ yɛrɛ dɛ n b'a fɔ ka taa kɛ jo dɔ sɔn ye bon kɔnɔ ye non o tɛ dɛ Mami Wata yɛrɛ furula jinɛ min ma o tɔgɔ ko Gawusu voilà tubabuw ko ma ko Gawulu voilà i ka faamu wa voilà donc jinɛ fila bɛ yen sɛbɛnna jinɛ fila n'i taara tubabu la o ye Mami Wata ye o kɔgɔji jinɛ de ye n b'a f'i ɲɛna k'a piriku parce que kɔgɔji b'an fɛ o Mami Wata de kɔgɔ bɛ ji min na ale bɛ yen de voilà donc kɔgɔ tɛ ji mun na banifin ni banibilen ninnu bɛ Mami na Hayidara ninnu ta de ye quoi voilà o ye ko jinɛ voilà sinon an yɛrɛ ka dugu la Debena an ye kɔlɔba tigiw ye hali yanni ka na yan ne y'a sɔn fɔlɔ la ji fila tun bɛ woyo ka don ɲɔgɔn na donc ne yɛrɛ bɔla jinɛ bonda dɔ la quoi donc jinɛtigiya y'a can b'a la mais can t'a fana a la dɛ yɔrɔ jumɛn de can tɛ an k'o to yen mɔgɔw ko dɔw b'u ka dahirimɛ ɲini a la an b'o to yen kana mɔgɔ ka baloko tiɲɛ voilà somaya fana ne k'o de f'i ye n ka interview la jotigiw de bɛ yen o bɛ la ko soma yɛrɛ soma e tɛ sisan an ɲɛ dɔ kɛnɛ jafanatigi ye jotigi de ye kɔntɔrɔtigi ye jotigi de ye o tɛ soma ye sa Simon non jumɛn ye somaya ye i b'a fɔ k'i nana miliko ɲɛɲini la wa ɲɛ dɔ kɛnɛ kan kɔni n'an ka to miliko ɲɛma ban wa an ka to o la sogofagala jugu yɛrɛ dɔw bɛ yen jo t'u bolo sogofagala caman bɛ yen n bɛ se ka mɔgɔ sigiyɔrɔma 10 f'i ɲɛna yan a ye min kɛ ne kɔ ne t'o dɔn dɛ mais ne ɲɛnɛ hali a ka sogo faga n'i y'i ka jo don a la a basi la a bɛ yafa sogo nin kɔ i ka faamu wa a bɛ yɛlɛ ni dɔlɔmina ye ani jo sɔnna bɛ yɛlɛ a yɛrɛ b'a f'i ɲɛnɛ taa kɛrɛmasina fɛ a ka jo ka ɲi taa ta voilà bamananw b'a fɔ ma ko bololabatola voilà ni donna komi an bɛ bɔ direct don sinon jo bonatigi ninnu a bɛ fɔ ma ko bonatigiw de ye ninnu ye voilà soma gosi ɲagatɛ ninnu ni salifotogola ninnu voilà olu de tun bɛ somaya de olu tun sera niveau min na nin ye olu de tun bɛ somaw ye u mako tɛ kɛ jo la bilen n'a y'u jɔ u bɛ laturu da n'a y'u jɔ u tɛ laturu da quoi i ka ye wa u bɛ ko wɛrɛ bɔ u yɛrɛ la k'a digɛnɛ ten n'a y'i da n'a y'i sigi n y'o f'i ɲɛnɛ soma bɛ se k'i sigi ten ko n bɛna kɛ sangara a b'a f'i ɲɛnɛ o ta y'a dakan de ye o de ye soma yɛrɛ de ye i y'a faamu voilà mɔgɔ si ma soma bɛna a f'a ɲɛna ko e ye mɔgɔ si ma de e si bannen don o kuma fɔ ko fɔlɔkɛ ta yɛrɛ cɛkɔrɔba ɲuman na n'a y'a sɔrɔ nin den nin bɛ kɛ fɛn ye a tɛ turabu da o mais o tɛ basi bɔn non fɛn fɛn bɛ yen bi i b'a ye u ka interview kɛla kelen ka taa nin a bɛɛ jotigi jinɛtigi ye jinɛtigi ye munna mɔgɔ u t'a fɔ ko jinɛtigi soma c'est simple munna b'a fɔ ko jinɛtigi ye jinɛtigi ye n'i bɛ turabudala ye i bɛ turabudala ye voilà e se ka faamu voilà soma nin yɛrɛ kɔrɔ yɛrɛ n bɛn'o f'i ɲɛna de ba ni donsokɛ sɛgɛnna kungo yala la dɛ a bɛ fɔ sisan a kɛra somɔgɔ ye o tɛ ye kungo kɔnɔ bilen ni o kɛra soma ye sisan soma voilà
maa fana ye fila ye ji la an bɛ ji min ka tɛ nin ye n'an mɛnna i bɛna ji na nin tɛmɛtɔ ye ale b'a kunsigi ɲini min na a bɛ tɛmɛ yan bi yɛlɛ bɛ tɛ jumansi ye wa ale bɛ yala kɛ don na ka mɔgɔw ka jɔw f'u ye ka jɛgɛ bɔ o de la jɔ b'a minɛ jinɛ maa kɔni fila don a jɛgɛlama bɛ yen a wɔkulɔnama bɛ yen wala n'an tɛna don o kɔnɔ bi sisan e ti yɛlɛ bi an kɔ wa wala ne nana segin sisan yala na k'i sigi so i b'i ka baara kɛ lu kɔnɔ sisan de ye o ye kɛ ne ye soma ye o kameramani soma de y'o de i sigila so kɔnɔ de togola kɛla sisan so kɔnɔ mɔgɔ ye o de ye soma nin de ye i k'a fɔ soma tɛ fɛn ye k'a fɔ ko dɔ de ye k'a kɛla nin ye n'i sigila lu kɔnɔ o ye kɛ ne ye soma de ye mɛ soma ju sɔnna nin kɛra dodo soma ye a donna bolibato la sisan a ye fɔ de ko soma yiritigɛla soma laturudala mɔgɔ sɔrɔ bɛ laturu d'a kan so i kɔni bɛ so kɔni dɔn so kɔnɔ maa wala so kɔnɔ mɔgɔ o jira ka nin jɛ ka soma o de dɔn sisan kuma jɛnyɛra ka se yɔrɔ min na nin f'i b'a dɔn de dɔn an tɛ se ka bɛn kelen ma ne bɛ n ka mɛli minɛ sisan u b'a fɔ sisan ko can tɛ wa mun y'a dalu di ne ma a tɛna dogo olu la wa dɔn ne bɛ n ka dalu kɔrɔlen bɛɛ tu fili ka taa tugu e kɔ wa o tɛ se ka kɛ o e bɛ ne balo cogo yira ne la wala an bɛɛ b'a dɔn ko fɛn dɔ dugukolo da fɛn dɔ fana ye sankolo da mɛ karamɔgɔw hakili la de an kɛ cogo min na a tɛ kɛ ten parce que ala filɛ ala tɛ se ka dimi bɔ mɛ ala bɛ dimi dɔn a tɛ se ka dimi bɔ o de kosɔn an b'a dɔn ko can b'a la tigi wa an b'an tugu piɲɛ an tɛ tugu a kɔ parce que a tɛ se ka an ka dimi bɔ an na ayi a tɛ se ka an ka dimi bɔ an na o de kosɔn an tɛ tugu a kɔ a bɛ kɛ ji nin bɛ bɔrɔ de a sofɛrikɛ don fɛn kɔni bɛ taa n'a ye o se fana bɛ fɛn kelen fana ni ye k'a lajɔ hali jinɛ min bɛ jinɛ ko mɔgɔ de y'a bila ye mɛ ala tɛ se ka dimi bɔ o de kosɔn an tɛ tugu a kɔ ko ni min kɛra k'i k'o da i kan k'o d'ale yɛrɛ k'a la an tɛ sɔn o ma o de kosɔn an fana taa fɛn dɔw bati n'o ye ɲinakɔrɔniw ni jigi sɛmɛw ni musaganaw ye musagana tununna bi musagana tɛ sɔn namara ma o ayi ka dɔ ka wari minɛ ko n kana mun kama k'i da musagana tɛ sɔn o ma i ye musagana tigi ɲini bɛ a ka dɔgɔ mɛ i y'a dalen ye ne yɛrɛ b'a digɛ ne taara san ne tɛ jo sunkuruma tigɛ ne ye ne ma ja fɛnɛ ta o don ye parce que a ju tɛna sɔrɔ n'a nana ko dɔ kɛ ne ka den na ne b'a kɛ cogo di ne lajɛna taa transport tɛ ne bolo don a bɛ ne den fa i bɛ jo ɲini k'a ju ɲini k'a kunsirikan ɲini n'a ye i tana tiɲɛ don min na parce que jo kɛla komi den min bɛ ŋunuma ne y'a ko dɔ k'a la bi sin na a tɛ ŋunuma ka na e kɔ jo bɛ tere a fana bɛ cɛliya ka tɛmɛ muso kan an bɛ to ka n ye n ka kunkolo sɔn bi n ye n ka jafɛrɛ sɔn bi n ye n ka nin kɔntɔrɔ nin sɔn bi ne ye ba fila di jo kelen ma ka dɔ ninnu to yen dɔ ninnu fana bɛ wuli fana ko b'o tiɲɛ jo caman ta ye kungo de e m'a ye jo camantigi caman o tɛ se ka bonya wa jo bɛ kɛ min i basi la dɔɔnin fɔ i bɛ sa jo ka hali ni jo danna nin ma n'a ka ɲi kosɛbɛ i bɛ diɲɛ mako bɛɛ digɛn n'a ye o an tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn kɔ ne fana bɛ taa mɔgɔ caman fɛ u bɛ siran u kan ka ko mun kɛ u tɛ se k'a kɛ parce que ne bɛ ko ni can caman dɔn wala e tɛ k'a faamu wa e tɛ k'a faamu wala n'an sera olu kɔnɔ i bɛ hakili jigin kɔmɔya dɔ bɛ yen u bɛ to k'a kɛ sisan a bɛ réseau kan sisan ka wari bɔ n tɛn'o kɛ a ka di a tigi balo b'a la an b'o yɔrɔ to yen wala e tɛ k'a faamu donsoya filɛ sisan dɔw de bɛ fɛ n'i taara f'i ka taa i yɛrɛ majigin olu kɔrɔ de ne fana tɛ sɔn o ma ne bɛ taa bonya kɛ parce que e ye ne dɔ de ye a ka gɛrɛ an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na n'i bɔra yen u b'a fɔ ko ko nin i bɛna sɔrɔ a dɛsɛra de ne dɛsɛra ko ma ca dɛ ne b'a dɔn ne bɛ dɛsɛ ko o ko la n tɛ don a la wala sisan ne b'a fɔ sisan e ka nin ji min ka ban e bɛ se k'o ban wa n'o bɛna kɛ ko min kɔsɔn i tɛ yafa o kɔ wa c'est ça joko ma tiɲɛ dɛ wala ka taa hali jo yɛrɛ tɛ sɔn don bɛɛ jo ka makonya don bɛɛ a ka dabali don bɛ yen jo bɛɛ wala Simon o yɔrɔ la an bɛ fɛ ka lɔn donso fana kɔ an ka i ni donsow i tɛ k'olu kɔ waati bɛɛ i tɛ taa o la baaraw la ka caya mun de bɛ n'o ye fana wala sabula i sera jinɛtigiw ni somaw ta yɔrɔ ma wala sisan donsow ta yɔrɔ n bɛ taa don donsow kɔ wala
Dozo bɛ ne bolo dɛ ne yɛrɛ ka mɔgɔ min ka sɛ faga donsoya la a ka ca dɛ Dansɔgɔ cɛkɔrɔba fara hali kunun n ye min bolo don laturu la nin a b'a fɔ k'ale bɛ taa san 65 la wa o ka ma bonya hakili ma wa n y'a dabɔ a kama de k'a ɲininka a si saga la a b'a fɔ ko san 65 bon déjà ne bɛ yala yɔrɔ caman ni bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔba bɛ ne bila a ɲɛfɛ an ka taa de mɔgɔ tɛ cɛkɔrɔba bonya ka tɛmɛ ne kan mɔgɔkɔrɔba kɔni mais yɛlɛma yɛlɛ le man di ne ye olu fana tɛ diɲɛ fɛ quoi olu ta bɛ dɔɔnin de an ka taa voilà donc ne bɛ taa donsow kɔ ne ni donsow bɛ diɲɛ kɛ mais ne tɛ taa bɛɛ la quoi politique bɛ yɔrɔ donsoya bɛ ne tɛ taa ye non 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 ne y'a kun bɛ sogo ye an ka dugu la ka na an ka zonw ɲini k'o kun ci an ka namara fara ka bɔ dugu kan an ka se ka dugu lakana ka mɔgɔ min bɛ mɔgɔ ka muso tigɛ ka baro n'o ko bɛɛ t'u bali n bɛ ne kɔni bɛ sɔrɔ o donsoya la mais donsoya mana kɛ an ka donsoba dɔ wele k'o kɛ n'an sigira an bɛ wari sɔrɔ ne kɔni tɛ taa o la parce que mɔgɔ ma ne ka marifa san o non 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 mɔgɔ ma ne ka marifa san dɛ ayi mais a fana bɛ se ka o fana sogofa fana bali voilà est-ce que i y'a faamu wa voilà sinon ne k'o donsoba caman de ye u ka ɲɔgɔn ka muso ɲini hali sini u bɛ taa dankun na dankun bɛɛ tɛ se ka mɔgɔ fana minɛ dɛ o dankun bɛ yen ni jɛnɛkɛla ye dankun sigi n'i ye jɛnɛ kɛ i bɛ taa ye kɛ Simon bɛ se ka lɔn cogoya di ko karisa ale ka dankun sigi nin tigi ka nin sigi dankun nin man ɲi dankun n'a sera woro ciyɔrɔ la i bɛ dankun bɛ maa fa bɛɛ b'o dɔn n'i ye woro i bɛ woro de bila i bɛ ɲininkali kɛ a b'a f'i ɲɛna gbɛgbɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ bɔ quoi o secret de a b'a f'i ɲɛna ko tiɲɛna ne fɔla kɛrɛma sɛnɛta la mais ne tun ma se n yɛrɛ kɔrɔ a b'o la da kile o bɛ bila yen parce que n'an ye ɲɔgɔn lebu a man ɲi. Komi an bɛ mɔgɔ caman jigi de ye an tɛ se ka jama parce que n'i jamana sa mɔgɔw bɛ siran ka na i fɛ est ce que nin ko ye ne sɔrɔ ni n taara fɛ don dɔw bɛ walemuso ɲini a kan bɛ fɛ a bɛ na an b'o ko dingɛ dugu ma a bɛ wuli i bɛ taa tuguni mais ne e bɔra k'a fɔ wayi ne ye nin ta kɛ ne ye nin ta kɛ jɔn bɛ na c'est ça c'est simple voilà ne ni donsow bɛ don ɲɔgɔn na mais ne e façon k'e hakili b'a la ko ne bɛ taa cogo min na baara bɛ ne la koyi ne nin ta kɛ yala ye mɔgɔw kɔ jɔn bɛ na ne ka du balo n ne la den bɛ kalan la Aligérie jɔn bɛ k'a ka kalan sara n ko dɔw yɛrɛ ko muso tɛ ne fɛ ka publier de wa n fana tɛ n'o kɛ n tɛ n'o kɛ fana den joli b'e bolo non ça c'est ma vie privée ɲɛdɔn kɛnɛ a bɛɛ bɛ ɲɛdɔn nin sen fɛ Simon yɔrɔ la ɲininkali filanan min b'an bolo k'o tigi la n'o ye ɲininkali sabanan ye o ye munna e tɛ sɔn boli feere ma ko de ko n yɛrɛ la ko n tɛ sɔn ko ne ka jo ninnu ko ne tɛ sɔn k'a di yanni ne ka parce que jo tɛ feere quoi jo bɛ di mɔgɔ ma de i bɛ jo yɛrɛ kalifa mɔgɔ la a tɛ feere bon n bɛna ni kalifa i la t'i yɛrɛ baara la yanni mɔgɔ ka s'a ma na o de kosɔn dugu ko takan bɛ jo min na k'o bɛ se ka mɔgɔ faga a takan de ye nin a sara cogo la n'i sɔn nin na taa i ka du bɔlɔ la yanni ka ne ma ko s'a ma bon n mago bɛna s'a ma don jumɛn ko bɛ ko la e t'o kɛ ne bɛna n'i ka 100 ye ne ka n ka jigisɛmɛ baara k'a d'e ma ou bien ne ye n ka ɲagɔrɔngi baara k'a d'e ma sisan bon ɲagɔrɔngi yɛrɛ ka farin ni kɔntɔrɔ ye voilà wo min fɔ ko jɛnɛya ko a bɛ taa nin ɲagɔrɔngi yɛrɛ ka teli dibini ka teli ni kɔntɔrɔ ye o yɔrɔ sen fɛ c'est ça voilà est-ce que i y'a faamu wa u bɛ min fɔla kɔntɔrɔ ko la a ɲɛkisɛ ko a bɛ taa o bɛɛ tu tɛ o si tɛ foyi ye kɔntɔrɔ ko la a ɲɛkisɛ ko ninnu si tɛ n ko ɲɛkisɛ ye kɔnɔkisɛ de fɛn wɛrɛ b'a la min ka jugu ni ɲɛkisɛ ye i ka ne ka kɔntɔrɔ ye i ye kɔnɔkisɛya la wa dɔw fana bɛ taa mana bilenman tigɛ k'a taara a la o bɛɛ ye politiki de ye voilà ne t'o kɛ fɛn wɛrɛ b'a la min ka jugu n'o bɛɛ ne ka kɔntɔrɔ tala yɔrɔ min na ni bon o bɛɛ tu ye fɛn ye an ka kan ye ta e da sɔgɔ ni ko Simon da sɔgɔ ni ko ɲɛdɔn kɛnɛ le toujours comme ka f'a ɲɛna n bɛna kuma nin jaabi ka ɲa n'i nana ne fɛ i bɛ sɔn ne b'i latɔn n b'i tigɛ ko fɔlɔ i ye kokolo mun kɛ suɲɛli ni namara ni jɛnɛ mun kɛ bolo don kɔrɔ b'o ye i tigɛ bɛ ko k'i bɔ o ma o don dangu jinɛ bɛ yafa i ma
ala yɛrɛ b'a dɔn ko i yɛrɛ nana don tɔn na tɔn min tɛ suɲɛli fɛ tɔn min tɛ namara fɛ a bɛ ala bɛ sɔn ka yafa i ma quoi i y'a faamu wa seli an ka seli ala kubaru min kɛ nin lumière don ni sala a bɛ taa mɛnɛ kaburu kɔnɔ de baraji foyi t'a la o kɔ i dan don karamɔgɔ minɛ t'u ɲininka ni ye seli fana seli ni seli fana waati sela an ye min kalan dɛ u b'a fɔ an ɲɛna ten kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ ye mɔni tɛna don yɔrɔ kɔnɔ parce que n t'o yɔrɔ ka bi ko ni seli fana sela a bɛna na jɔ n'i ye miiri tan de seli a bɛ miiri tan baro kɛ n'i ye kaburu kɔnɔ n'a y'i diya i bɛ se ka yɔrɔnin tigɛ ka partager diɲɛmɔgɔ k'a lamɛn n'i ye lansara seli o kelen don n'i ye safo seli o kelen don n'i ye nafila janyani ye o don san mɛ nana cɛ an tɛ san minɛ k'an interview tɔ kɛ wa an taga fɛ a ma bonya fɔlɔ wala i y'a faamu donc n'i bɛna ne ka ju fɛ i bɛ na de fɔ i bɛ bɔ yɔrɔ fɔ ne ɲɛnɛ i bɛ masaw fɔ ne ɲɛnɛ parce que bɛɛ man ka jo yɛrɛ sɔn wala jo bɛ siya dɔw tana n'i ye mɔgɔ sɛbɛnni min ka jo d'i ma jo belebeleba ko nin tɛ o jo bɛ bila n kun i m'a mɛn ko bilankɔrɔ wa mɛ n'i ye den kelen ɲu dunni na don o ye tankɔrɔ de ye quoi ani ɲunkɔrɔ o tɛ jo ye ko wala sɔrɔ mɔgɔ faga fɛn si tɛ belebeleba ye non dansɔgɔ ni ko wala mɔgɔ faga fɛn tɛ belebeleba ye wala parce que an bɛ sɔn dabali siya bɛɛ tun ma awɔ kana siga i kana siga awɔ kana siga fiyewu i ka faamu wala ne tɛ kɔrɔbɔla dɛ k'a fɔ k'i ye manamana kɛ ne la ne bɛ i ka du ci sigilen ɲɛnɛ kana siga Simon i ko yɔrɔ ko mɔgɔ faga fɛn tɛ belebeleba ye mais sabula fɛn ba tɛ o mɔgɔ faga fɛn yɛrɛ bɛ dogo da yɛrɛ kɔnɔ kɔrɔti ka suma mɔgɔ faga la sa kɔrɔti bɛ ka mɔgɔ laji de jumɛn de ka teli mɔgɔ faga la o tɛ fɔ dɛ ko dansɔgɔ tɔgɔla tɛ o dansɔgɔ ni ko nin ye ɲɛdɔn kɛ ne ye sabula ko ninnu caman bɛ yen o tɛ ɲɛfɔ mais i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ fɛ ka ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ka tɛmɛ nin kan tuguni o yɔrɔ la an bɛ Simo la kɔfɛ ka Simo la numéro di o yɔrɔ la n'o ye 00225 à la Côte d'Ivoire numéro la la ko ni numéro tɛ di la ko parce que ko n bɛna joli mɔgɔ ma dɛ ko i b'o d'a kan non ne min b'a da la ko can tɛ i bɛ se ka wele ka ɲininkali kɛ o yɔrɔ la k'a fɔ a ye n wele n bɛna jo d'a ma o tɛ dɛ ne ka jo tɛ se ka sɔrɔ ten i bɛ wuli de ka na ne fɛ an bɛ baro k'a kan n bɛ baara k'a la fɔlɔ ɲɛnɛ i b'a can na nkalon dɔ i b'a ta ka fɛn d'i ma politique ne tɛ politique la ka fɛn d'i ma fana ni sutura ne t'o la n'i y'a d'i ma n'a ma ɲɛ nana ye voilà mais n fana ka d'i ma gansan i bɛ dɔ fana di yan awɔ kana siga o la o ma kɛ feereli ye o la ne b'a d'i ma gansan cogo di n ko ne fana wari sara k'a dalu ɲini ni ko voilà n'i yɛrɛ ɲininka i bɛna joli le di n'i ye jo feere a tɛ ɲa voilà mais mun bɛ jo di mɔgɔ ma yirifiyɛn min bɛ bɔnbɔn k'a di ani yiribolo min bɛ tigɛ k'a di barika kelen t'u la o c'est sûr min n'a bɔgɔ tala k'a di nin o bɛ wuli mais min bolo tigɛra nin don fo i ka ji k'a kɔrɔ de kuma n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Simo o yɔrɔ jala n ye Simo k'a fɔ ten a ka kuma caman fɔ caman bɛ yen o bɛ dogo la dɔɔnin sabula ko ni dogola ko n'a kɛnɛ kan k'o tɛ kelen ye sabula dogola ko ka ca o yɔrɔ an bɛ Simo la numéro di n'o ye 00225 07 06 95 30 87 ala Mali numéro fana an b'o di 00223 85 26 10 15 a bɛ whatsapp ye o ye Simo la numéro a fila bɛɛ ye whatsapp ye ni ka wele nin min kan i b'a sɔrɔ o yɔrɔ la a k'a fɔ k'a lakan a t'a ji la k'i ye na k'ale b'a boli ta ka d'u ma dɛ i bɛ renseignement min kɔ la n'i ma la yɔrɔ min na i b'o ɲininkali k'a la ale b'o walawala i ye sabula i bɛ se ale fɛ a bɛ baro k'a la ni i bɛ sɔn ɲɛ ma a fana b'o lɔn k'o i fana ye jo fana ta n'a tɛ wuli i bolo an bɛ se k'o ko ya ɲini yiri min b'a ta bɛ wuli i bolo n kɔni bɛ se ka ɲini somaden caman na ten parce que ni mɔgɔ sɔnna ka jo yɛrɛ ta ka sɔn ka jo ta ka sɔnna diɲɛ ko bɛɛ ma hali zon mɔgɔ min bɛ sonyali la i ko ka di mɔgɔ ye ka tɛmɛ jo sɔnna kan mɔgɔ min bɛ sonyali kɛ la a bɛ to ka dakariw kɛ ka to ka bingaliw kɛ ni somakɛ n'a bɔra muso la u b'a di bingalikɛla ma k'an b'a di bingalikɛla ma ko u bɛna bɔ bingali la ko n'a y'a di josɔnna ma a b'a taa ka den faga don dɔ la mɔgɔw bɛ bala k'u denw di josɔnnaw ma k'u bɛna faga de e n'a ko mun wɛrɛ don wari min bɛ soma kun a bɛ jɔn kun bi ni ko Simo o yɔrɔ jala n ye an bɛna kɔsigi a ɲininkali sabula émission bɛ ɲini ka se a laban yɔrɔ la mais ɲininkali dɔ b'an bolo an bɛna o tingo Simo la yanni an ye émission kɛ. Mili minɛna ka fɛn min to Simo la a tɛ nin wa voilà nin ye ne ka fɔɲɔ de ye mais u ɲini ko geren don geren tɛ a fɛn bɛ ninnu na yan fɛn naani don voilà ni fɔɲɔ wulila sisan n bɛ fɔɲɔ cɛ hali ni y'a gɛn sango la sisan tile bɛ bɔ sisan n bɛ se k'o kɔrɔbɔ ala kɔni k'a gɛn sango la sisan ala kɔni bɛ bi ta san kɔni to yen
a ka filɛ nin ye ka ɲɛ ko dansɔgɔ ɲɛdɔn kɛnɛ ani a ɲɛdɔnbagaw de bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ nin kan sabula ni ɲɛdɔn kɛnɛ nin ani ni maa maa ye i ka fɛn fɛn ɲɛdɔn Simon an bɛ lamɛn ani dimi donna donso la u ye donso ka muso minɛ jagoya la k'i dɛsɛla ni kɔni nana n bɛ dɛmɛ o ko la fiyewu paseke ni malo ne malo la dɛ mɛ m'a fɔ e ye n'i taara walimuso sunkuruma tigɛ dɛ i ka muso jagoya minɛ la mɛ ne b'a di paseke bi sunkuru donna min na bi u b'i wele bi ne kɔnɔma don i bɛ ko bɛɛ kɛ ka mɔgɔw escroquer u bɛna karamɔgɔcɛ fɛ k'i b'o ko datugu muso yɛrɛ bɛ na bi ko ne ka kɛrɛfɛ san ka wari dun a ko ka bɛna ne furu n taara n'a ye n ka mɔgɔw fɛ an ma ko datugu juruw kana sɔn o ma wala paseke a bɛna a datugu min fɛ a laban a bɛna kila ka jarabi e yɛrɛ la a bɛna kila k'e gosi a ye wari min dɛmɛ ka baara kɛ a bɛna kila k'o bɔ e yɛrɛ kun wala dimi donna mun na k'u tɛ se k'a dimi bɔ maloya ko tɛ i bɛ bɔkali ci i bɛ wuli ka na n b'a baara kɛ k'a d'i ma muso bɛ na so a bɛ taa sama fɛ dansɔgɔni ko togola bawo a dansɔgɔni ko nin waati in na an bɛ ni Simo Seku Yamaya ye n'o ko ma ko le prince malien Sakinsa kɔni Sakinsa wa dansɔgɔni ko k'a barika togola TV sabula ka ne to Buwake ale le ka i connecté ka ne to Buwake k'a fɔ n ɲɛna ko Simo ko i bɛ min ko n bɛ fɛ ka mɛn ɲɔgɔn ye ni Sumare b'an ka ɲɔgɔn sɛnsɛn ka s'a fɛ yen an sera a fɛ yen wala dakuru ɲɛ kelen a barika wagati na ko an b'a folo yɔrɔ la k'an b'a folo yɔrɔ la k'a barika k'a ni celon bɛɛ ni o farala kɔrɔ ni sama kan a bi ala an to ɲɔgɔn ye ala laɲini sabati ala sini kɛnɛya di n dansɔgɔ ni ko i ta birila dɛ Simo d'accord ni birili bɛ bɛn kan an b'o ɲini kɛ n dansɔgɔ ni ko ko dansɔgɔ d'accord Simo o yɔrɔ la komi nin kɛra k'an to direct la an bɛ fɛ ka dɔn nin kɔrɔ ye jumɛn ye sisan o yɔrɔ ka min yɛrɛ nin ye sisan ni mɔgɔ bɛ jɛn na maa si de sɔrɔ fiyewu si ka yɛlɛ a kan i kɛra woro di jagoya fɛn b'i ka hɛrɛ d'a ma i bɛ woro bɛɛ ni min birila i b'o d'a tigi ma ni min jɛnna i b'o ta wala la toujours i bɛ kɛ mɔgɔw sanfɛ de kana sɔn min birila nin wala i b'o d'a tigi ma yɔrɔ n'u ye fɛn kila i ɲɛ bɛ fɛn minɛ i b'o ta mɛ fɛn bɛ d'i la i bɛ sɔn k'o ta ni muso bɛna an ka kun cɛ donc min birila sisan ne k'o ta o bɛ mun kɛ Simo i dansɔgɔni ko Simo o yɔrɔ la an bɛ fɛ k'a fɔ émission sera a cɛyɔrɔ la nin kun ye an n'a ɲininka jamana sabula an yɛrɛ de se kun ye nin meriko nin ɲɛɲini ye o yɔrɔ la an bɛ fɛ k'a dɔn ninnu fila la somaya jinɛtigiya donsoya e ka jumɛn yɛrɛ de kalan kɛ e yɛrɛ sigila jumɛn de kan e m'a fɔ sisan ko mɔgɔw bɛ ne ɲininka dugu la ko ne ye ban ka di wa ne le ye k'an to olu ko ninnu kɔnɔ an b'a ɲɛɲini de a dira ma olu kɔnɔ de a bɛ to ka kuma dɔ fɔ ko mɔgɔ bɛ kɛ soma ye di wala kuma juguba mɔgɔ bɛ kɛ donso ye di o ye tiɲɛ ye parce que ni karamɔgɔ ɲuman b'i la ale ka dɔnta ye min ye ale b'olu kalifa i la komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na wala parce que ne mɔkɛ filɛ Subiri n'i taara Subiri i bɛ taa Numukama na ko Isa Balo Saka Watara a bɛ yen a ma sa fɔlɔ dɛ wala donsoba don mɛ bi a bɛ sɛnɛ dɔɔnin wala ne aw facɛw tun bɛ ko de kɛ ɲɔgɔn fɛ ale de e facɛ baro bɔ ne ɲɛna mɛ n da ma ko ma don kelen dusatogoya kɔni ala la y'a faamu komi kirisi tɛ to mɔgɔ si kɔnɔ wala a b'a fɔ ne ma de ko lobi cɛ ko ne bɛ bonya ka tɛmɛ ko a tun bɛ to ka kirisi fɔ ne ɲɛnɛ ten hali ni mugu cira mɔgɔ la k'a bɔ ni papaye filabulu in ale k'o bɛɛ di ne ma wala a bɛ to k'a fɔ nin baara tɛ komi sɔnni ka di ye ni ka nin baara tɛ i bɛ nin kɛ tan i bɛ nin kɛ tan i bɛ nin kɛ tan an b'a kɛ tan an b'a kɛ tan an b'a kɛ tan an b'a kɛ tan wala a ma sa fɔlɔ dɛ wala n tɛ kuma fɔ dugukolo bɛ taa waati min na a filɛ Subiri n'i sera Subiri a fɔ k'i bɛ taa Isa Balo Numukama na wala a bɛ yen a dalen bɛ a ka balani kɔnɔ yen donc o kɔfɛ n tɛ n ka juguba f'i ɲɛna bi an kana don juko la ten kana kɛ ni nin baara nin bɛ kɛ tan ala kana dɔ wɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bolo ɲɛkɔrɔnki kɔni ma bɔ an ka so i y'a faamu wala ɲɛkɔrɔnki min ju bɛ ne kɔnɔ n bɛ min tigɛ dɛ kala ka yaku min bɛ ngɔni fɔ nin a ju fana b'ale kɔnɔ o tɛ fila ye n tɛ kuma fɛnɛ n tɛ sera ɲini min na dɛ wala mɛ an y'a falen fɛn na de i y'a faamu wala
mi kuma du fɔlɔ di ne ma ne kuma da la ale fana kuma da ale fana kuma da ta la ne ko bɔn i t'a fɔ n ɲɛnɛ ne ta fana f'i ɲɛnɛ a y'a ta fɔ o ne ta fana kɛla kelen ye ne fana ye ta fɔ a bɛɛ ye kelen ye voilà i ka faamu donc n ko bɔn n ko e ye ne karamɔgɔ ye ne fana ye karamɔgɔ ɲɛkɔrɔji ko la an bɛ tagama ten voilà Simo yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Tukurala TV lamɛnbagaw e tɛ ni ko émission sera a kɛyɔrɔ la ɲininkali laban dɔ b'an bolo ka tunu Simo la n'o ye ɲininkali jumɛn ye sabula an b'a ye la bi bi in na somaw ani donsow ani jinɛtigiw ani mɔɲɛmaw o caman bɛ yen bɛn tɛ o ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ fɛ k'a dɔn Simo fan fɛ yɔrɔ la ale hakilina ye jumɛn ye o la mun de bɛ na ni o bɛnbaliya ye n'a ka dɔ l'o la a b'o dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna sabula an bɛ ɲɛdɔn kɛnɛ de kan Simo i dansɔgɔnin ko nba o musoko de kɛ somɔgɔw ka bɛlɛ ye musoko de n ko den kelen ya bi na bila sen kan waati min dɔ la ka ne sɔrɔ yen musoko de somɔ dɔw bɛ yen u ɲɛ tana ye muso jɛma ye musoko don u bɛ dɔ la ju ta karamɔgɔ kelen fɛ o ni ka ye bi nagolokadagatigiw ye kɛnɛ minɛ jafirantigiw la nin parce que mori filɛ nin a bɛ min fɔ a ɲɛna ni dagatigiw ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ o yɔrɔ a ye ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn dɔn jɔn ye mori ye bon n tɛna n'i y'a fɔ ka s'a dan na sogo ma ka publicité kɛ parce que daga yɛrɛ tɛ ne fɛ i dansɔgɔnin ko voilà an ta fɛ donc n bɛ kuma kuntigi kɛ ten voilà parce que ka mɔgɔw fɔ ka kɛyɔrɔ fɔ o publicité kala foli b'an ye waati la i se faamu voilà donc bi jafarantigi fila man ka woro ci ɲɔgɔn kan o ka ca bi kunbɛritigiw man ka ɲɔgɔn kɛlɛ parce que a bɛɛ bɛ bɔla yɔrɔ kelen de voilà ni kunbere bɛ bolo n'a bɛ ne bolo ni ne y'a sɔn ka bila dɔrɔn o ye ne ta yɛrɛ tiɲɛni ye parce que ne yɛrɛ filila n bɔ yɔrɔ ma quoi musoko ma ni sisan ni ne ka ɲɛgɔrɔnkɛ d'e ma ni e dimina ko dɔ bɛ yen e b'a baara cogo dɔn n ka ɲɛgɔrɔnkɛ na sisan e bɛ wuli ka ne sɛgɛrɛ de ni ne y'a di dɔ ma e bɛ wuli k'o sɛgɛrɛ o b'a f'i ɲɛna bɔn karamɔgɔ kun y'a fɔ ne ɲɛna tan a bɛ jɛn a b'a fila dan a b'a fila sɔn k'o tigi de ju fara k'o da ko filɛ i ka kan ka kɛ ten voilà a bɛ fɔ o de ma ko jo ni ne y'a d'i ma k'a d'i ma a bɛɛ tu jɔra o ɲɛkɔrɔk'i jo de kɔnɔ ne k'a mɛn ko jo o de don a bɛɛ donna jo kɔnɔ kunberetigi bɛɛ ye jo kelen ye jafarantigi bɛɛ ye jo kelen ye parce que a bɛɛ tun ye laada kelen min na a ta yɔrɔ kelen a bila yɔrɔ kelen n ye etazi jɔ n ye amɛri san n ye nin san o ye garijɛgɛ de ye n'i ka woro birila yan fɛ ko min na ni ne nana fana t'a sɔn a fana bɛ biri o ko kelen na e b'a dɔn ko ne kɔrɔkɛ ba kelen fana ye soma ye e b'o dɔn wa ba kelen soma ye ne ko a ma n ko soma tɛ parce que a bɛ jo mun sɔrɔ nin n ko cɛ n ko ninnu ye ɲɛɲini jow de ye a yɛrɛ ko ne ma ten ko jo mun tɛ se ka jɛmaw kanu k'olu tɛ se k'o ta gbɛgbɛ hali ni ne ye n ka sɛ faga ne ka bolo la a tɛ sɔn ka ɲimi parce que ko cɛ ko mɔgɔ k'ale ma da ne la ba kelen fa kelen sin kelen min n ko soma don voilà mais ne b'a fɔ n ko hinɛ bɛ kɛnɛ la parce que u bɛ kɔ dɔ kunna u t'a sɔn kan dɔn u t'a mɔn kan dɔn ka ni bin ji la f'i tɛ ji min dan dɔn voilà i ka faamu an tɛ se ka bɛn an tɛ se ka bɛn i ka faamu an bɛ se ka ɲɔgɔn ka denguli kɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn ka furusiri kɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn ka ko kɔrɔ n ko hali dɔw bɛ yen olu kosɔn ka to kɛla muso yira ne ko d'a fɔ ko cɛ ko muso nin ka ɲi nin ma dɛ o sama gansan ka kumakan de ye voilà mais kalanbaliya don quoi sinon n'i ye kalan kɛ ka jo ta i tɛ sɔn i soma ɲɔgɔn juguya la preuve en est que c'est quoi somɔgɔw tɛ bolokuru fili gɔnifɔ kɛnɛ kan wa mais i taara i ka wari bɔ k'a san de o donc i cɛ libre dɔrɔn y'i bolo ko k'i diya i b'o kɛ sinon maa o bɛ ko karamɔgɔ b'i la k'i b'a dɔn ko sini k'i bɛna wele k'a sigi k'i dɔgɔya e kɔni tɛn'o kɛ dɛ muso ko don n'i ye soma ye 100 ye muso ye fila de bolo a 98 ni a kuma bɛ digi i b'a ye kuma nin bɛ kɛlɛ wuli nkɔnifɔ bara la ni nkɔnifɔla ko yanni i ka somakɛ dalen moto la k'i b'a filɛ est-ce que moto b'a bolo wa n'o de bɛ kɛlɛ wuli la kɛ ko yanni i b'a dalen du la est-ce que i b'a filɛ est-ce que du b'a fɛ wa moi je crois que c'est vrai min kɔsɔn somɔgɔw bɛ fana kɛlɛ kɛ dɔw bɛ na 500 di kɛnɛ kan kɔfɛ u bɛ taa 90 minɛ ka 10 di nkɔnifɔla ma o nkɔnifɔla fana bɛ Côte d'Ivoire yan bɛ min dɔn 6 o ka baara l'o ye o kosɔn ne ti taa ka taa n ka maɲɔkɔ wari ta k'a di quoi parce que ne tɛ wari multiplier ne tɛ bédumage kɛ
ne bɛ muso to yen ka yala tu kɔnɔ ten ne bɛna sogonin min sɔrɔ k'o feere ka taa 40 min di dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko an ye n ka joli sɔn ka bila simo la a ma se ka segin ka na ne sɔn muso bɛ ne minɛ bilen wa non bila ne bɛ sɔn de parce que i bana i fa ka baara ni ba ka baara ma ka tugu an kɔ de an kan k'i balo de an kan k'i sɔn de fo nkɔnɔfɔlɔ k'o yɔrɔ bila o kunna somakɛ b'i sɔn i ka saraka bɔlen tɛ dɛ non a bɛ se ka dɔ minɛ ne fɛ ni min kɛ ko ka jo ka di nkɔnɔfɔla la i bɛ se ka sɔn ka bila ne la ne ka taa i sɔn tɛ voilà parce que u kan ka sɔn de parce que u tugula an kɔ de bon n'u fana ma balo don parce que kun min an b'u sɔn mɔbiliw ni motow la fo mɔgɔw fana k'a ye k'a fɔ an ka baara tɛ baara lankolon ye voilà o don somaya filɛ nin hali ni ka soma bɛɛ tu minɛ k'o kɛ fa kelen na ba yɔrɔ la an bɛ ɲɔgɔn bila n'i y'a mɛn kɛ ba kelen na ba yɔrɔ la an bɛ ɲɔgɔn bila voilà donc n'i y'a ye soma bɛɛ sɔnna min fana ta ma u b'a dɔn nin bɛ se k'an faga o la i ni soma tɛ kɛlɛ ni mɔgɔ fana kɛlɛla ka se kalo 3 ma a to yen i tɛ s'a la ko di e ni mɔgɔ bɛ kɛlɛ kalo 3 kɔfɛ o bɛna sa e b'a fɔ ko ye nɔ ye nkalon don non ça chiffre faux ala le y'a fa e tɛ ka bɔ jumasi la ka taa bila jumasi la de a kan ka da de basi kan ka siri a ka da la de oui don man ka bɔ donna ka taa quoi non o man ɲi nin ye muru de ye ka nin don ta a baara cogo bɛ n'i y'a kɛ a bɛ mɔgɔ nin tigɛ wala olu kosɔn u b'a fɔ ko i kana kulon kɛ donso la sira 7 lili donso bɛ mɔgɔ faga la i b'a baara ka marifa kunna ye i bɛna a tigi yɛlɛma ka kɛ sogo min ye o si bɛ bɔ n'i ye fɛ k'a tigi bana i b'a sogo ci a sen na i b'a dɔw sen funu k'a funu a ti ban n'i y'a ci a kaba la i b'a ye a b'a fɔ ko non ɲɛ bɛ n dimi a bɛ sa hali ni mɔgɔ n k'o fɔ n ka interview dɔ nin na hali ni mɔgɔ b'i ka muso ɲini na n'i bɛ to ka donso muso ɲini e ye su de ye hali n'a t'a dɔn n'a sera dɔnbaga ma i bɛ marifa ko a la ni a tigi yɛlɛl'i ka muso ka so kɔnɔ i bɛ sogo 2 ye a kɛra gɛrɛni ye o a kɛra kɔnɔ ye o a kɛra fɛn fɛn ye i b'a ye fana kɔnɔ fana ni i b'a i y'a faamu sinon an na interview tun bɛ ja sisan voilà mais ale tɛ yirikun don i bɛ taa sɔrɔ sogo 2 yɛlɛla ɲɔgɔn kan ka jɔ pa n'a ye heure 1 de kɛ muso nin kan sogo fana bɛ heure 1 de k'a kan ne fɛ k'i ka muso de faga i bɛ sogo muso ci ne fɛ ka cɛ nin faga i bɛ sogo cɛ nin de ci o tɛ fɛnba ye hali ni sɔmini ka kɛ dɔ ma n b'a baara ka di ne bɛ taa n'a ye et puis ne b'a susuli kɛ yan o tɛ ko ye quoi bon n'u y'a dɔn sisan k'e nin nin ta tɛ kulonkɛ ye dɛ n'i ye kulonkɛ na nin b'i faga u b'i ɲɛyɔrɔ bila quoi somaw k'an bɛɛ ye kelen ye an bɛɛ bɛ se ka kɛ kelen ye cogo di e bɛ jo sanna ne bɛ jo digi ne la ne fana bɛ jo faga est-ce que i y'a faamu wa voilà ne bɛ basa min digi ne taara so min fana min fɛ o la fana o kelen ju fana bɛ se du kɔnɔ ka dan dɔgɔ voilà est-ce que parce que n'i m'a fɔ yan komi ne ye ɲɛngoya de kɛ Musa Guana nin a fana ni ju bɛ se du kɔnɔ ka dan dɔgɔ jigi sɛmɛ nin a ju bɛ se du kɔnɔ voilà mais ni ko bɛɛ n'a tɛmɛ sira don donc ni ne ye seerew diyagoya don ne b'a bonya parce que ni ne binna a bɛ sina n'a fana binna ne kan n bɛ s'a la parce que an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn minɛ jo kelen na a b'a dɔn n'i ye kali dɔrɔn i n'a f'i fa voilà donc serew b'a fɔ ko kafiri cɛ voilà an ye ko caman kɛ sinon tolodimi nin jo de b'a kɛ mɔgɔ la o voilà n'i fɛ ka mɔgɔ laji bɔlɔ min don jo la nin o b'i bɛrɛ a la i bɛ kulodimi bila adamaden na a b'a fɛ ka ko bɛɛ kɛ o tɛ tulu kɛla ka kunbere ni jafɛn ko wa bon tulu yɛrɛ bɛ dɔ bɔ tulu nin kɛ kun ka a ka n'i faga de sinon o t'a farinya dɛ u bɛ kobi tulu min k'a kan ni o kɛ kun de bɛ ko ka dɔ b'a fanga na voilà ko e donna ne fɛ i ye kobi tulu ye ne bolo wa voilà nin ko o de bɛ nin ko an tɛ se ka bɛn yɔrɔ min na o de ye parce que dɔw b'a bila u kunna an ɲɛ kulodereke don n ye bakan siri non f'an ka ɲɔgɔn bonya de e ye min ye e y'o ye e ma min kɛ o ye i y'a faamu bi marasa bɛɛ tɛ mɔgɔ faga dɛ bɛɛ fana tɛ mɔgɔ faga ne kɔni fɔra marasa fɔ e kun 1000 kosɔn ka ŋɛnɛ ni 1000 ye n'i ye 1000 d'a ma a t'e minɛ mais n'i ma 1000 d'a ma n'a dimina e bɛ 1000 kɔlɔlɔ sɔrɔ mais ne kɔni fana yɛrɛ y'a dabɔ a kama n bɛna sibantɔw ɲini bi
ni min y'a dɔn bi yɛrɛ donso y'a fɔ cogo min na k'a dɔn ko dɔ ka dɔn manimuru la k'a dɔn ni o ye marasa n'u ma ɲagɔrɔngi don a la a ka gɛlɛn k'a ko bi sɔrɔ a ye ɲagɔrɔngi de bi taro ni tɔgɔla bi taro de i bɛ ko min na i b'o bila i bɛ t'i yɛrɛ fa mais n'o ma don marasa min na o tɛ est-ce que y'a faamu voilà donc k'o f'i ɲɛnɛ somaw tɛ se ka bɛn bilen u ma bɛn kunun u tɛna bɛn bi quoi an kɔni bɛ ala dali a la i ka faamu parce que bɛɛ kɛra kɛbaga ye soma ka ca yɛrɛ bi ni client ye ko wɛrɛ tɛ yen bilen ni ko wɛrɛ bɛ yen Simo o yɔrɔ jara n ye sisan an k'a ye an tola émission kɔnɔ i baara ka filɛli kɛ ko i kuma taara meli le ko mɛ ko yirikuru le bɛ an bɛ fɛ ka lɔn le waati na an bɛ yɔrɔ jumɛn le t'i yɛrɛ mun kosɔn i nana n'an ye yan bon a b'a fɔ k'i bɛ baara min kɛ k'i b'o de kanu wa ne balo bɛ ji la de ni ne taara n sigi ne ye sisan étage dɔ sanfɛ ne bɛ ka mɔgɔw nɛgɛ dɛ non mais c'est ça i ye siri dɔnni yɛrɛ bɛ la sisan n'i y'a minɛ i m'a ye fɛn yɔrɔ la ka b'i la i bɛ siri dɔ kɔnɔ ta d'accord i b'an b'o kɔnɔ la kɛ i t'a sɔrɔ ni ko to ale yɔrɔ wa de sɔrɔ ni ko Simo bɛna an b'o siri kɔnɔ yɔrɔ la ka b'i la an ka taa n'a ye i ni ko mais Simo o la an k'a ye sabula an y'a ye ko fɔlɔ la an tili sɔn 8e tranche i b'a dɔn kɔni o ye ministre engrais de kɛ étage dɔ kunna immeuble dɔ kunna yen mais bi an nan'i sɔrɔ tu kɔnɔ yan i bɛ sabara min n'o tɛ kelen ye o yɔrɔ la an k'i ye somaya la mais yan an ɲɛ b'i la donsoya sogo faga bolo kan mun le nana ni o hakilina fila ye sabula dɔw yɛrɛ bɛ sigi somaya yɛrɛ min ma kudayi dɔw fana bɛ sigi sogo faga ma kudayi mais an k'a ye nin la e siɲɛ filanan e b'a fila bɛɛ de kɛ la e bɛ dɔ fɔ an ɲɛna filɛbagaw la n'i ye jo ta sisan n'i taara se so kɔnɔ parce que ɛri na ji ma taa wa sogo bɛɛ taara dun na dun ni mɔgɔ b'a suguya la mɔgɔ tɛ se ka se yen n'i taala ye e ni jamana bɛ kɛ ɲɔgɔn na ni ji de fɔlɔ o bɛ yɛlɛ ka na tiɲɛni kɛ o tiɲɛni kɛ ni sisan n'u ka ko bɛɛ kɛ ka bila kafɛn na n'a ma se i bɛ taa a nisɔngɔ sara i b'a kɛlɛ ne t'a fɛ ka mɔgɔw namara so de ne t'a fɛ ka bin mɔgɔw kan nin ye ne balo cogo de ye ne bɛ balo min na o de ye nin ye nka ni n'ale kungo ye ne b'a wari fiɲɛ n'i bɛ se ne b'a kɛ k'a d'i ma mɛ ne ka taa ala dali k'an sigi kudayi la nin ye ta ti laban don dɔ soma joli de bɛ kaso la bi i bɛ caman kalama o parce que baara wɛrɛ tɛ yen kɔ tɛ yen ɲɛ tɛ yen somakɛ ka taa malobɔrɔ juru ta a man ɲi ni baara wɛrɛ bɛ yen don i bɛ kɛ mécanicien ye i bɛ kɛ donso ye i bɛ kɛ soma ye i bɛ kɛ chauffeur ye i bɛ kɛ soma ye i bɛ kɛ donso ye i bɛ kɛ butigitigi ye i bɛ kɛ donso ye i bɛ kɛ soma ye f'i ka baara dɔ laminɛ e bɛ kɛ sɛnɛkɛla ye e bɛ kɛ donso ye e bɛ kɛ soma ye mɛ baara foyi t'e la an bɛ jɔsɔn dɔrɔn pe la so kɔnɔ mɛ ni jɔ yɛrɛ banna don ko jɔ bɛ kalo saba kɛ san kɔnɔ a tɛ mɛnɛ a tɛ sisi a tɛ baara kɛ maa ye a bɛ yɛrɛ reposer o kalo saba de kɔnɔ sisan i b'a ye sisan i bɛ mɔgɔ tɔgɔ tunun n'u ye waati dɔ jo bɛ reposer a bɛ reposer fɛn bɛɛ bɛ reposer o jo bɛ dana b'a bɛɛ de nin ba nin ma fa a ma taa wa ji b'a yɛrɛ ɲɔgɔn na ten o jo bɛɛ le wa ou bien jo dɔw yɛrɛ le sitana yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn waati dɔ la o ko sitana min yɛrɛ bɛ jo yɛrɛ kɔ a tɔgɔ bɛ di cɛ lo wa muso lo wa dantanfɛn lo wa yiri do wa ko ni ko fɔ an ɲɛna yiri dɔw bɛ yen n'an donso y'o ye tu kɔnɔ n'o ye faleli daminɛ an bɛ taa sigi so o kɔrɔ bɛ ko kungo jɔ la an bɛ taa so kɔnɔ sisan ka mɔgɔw kungo dingɛ n'o yiri sara sisan i bɛ don tu kɔnɔ o kɔrɔ sisan ko sogo kɔrɔ labila waati sera i b'olu fa sigi la sisan i bɛ se ka 1,000,000 ni 40,000 sɔrɔ e bɛna 10,000 joli de mara so k'o kɛ 1,000,040 ne ma bin dɔ kan e ma mɛn ko taro jula ni turunkandala wa o kuma dɔ ye an ta bɛ sɔrɔ n'a yan ne ma soma yɛrɛ ye tan bi ne bɔɲɔgɔnko la parce que mun ka kɔrɔ ne ye mun y'a daminɛ ne n'olu tɛ ne ni mun bɛ génération kelen na bi soma tɛ ne kan b'a fɔ ko ne ni mun bɛ génération kelen na wa ni fana y'a ye fana ko mun y'a daminɛ ne ye mɔgɔ t'i bila i ɲɛmɔgɔ la o bɛ na o bɛ si ban se mɔgɔ ma
mais ne ni fɛn fɛn bɛ yen ko ne ni fɛn fɛn bɛ da a si tɛ ne kan ni ko to la to la dan ko ni ko n y'a fɔ i se kulo dɔ la a faamuyala sumo i bɛ se ka mɔgɔ de bisigi ni ne ye sɔma tɛ ne kan non n b'a fɔ n bɛ se baara ni bɛɛ yɛrɛ sɔma tɛ ne kan parce que ne bɛ min kɛ ne bɛ min kɛ la ne k'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn de wala ni fana nana ni ko ye ko min tɛ n'o sira ye n b'a fɔ tiɲɛna ne tɛ se nin na ese o ko t'o la ne ma sebaaya sɔrɔ o la wa i ka sebaaya sɔrɔ i kɔni tɛ se min na o yɛrɛ se i tɛ se min na i tɛ mɔgɔ labila ni ko ne ka ji nin kɛ sisan etazi ye o se bɛ ne ye wa hali ne fa tɛ se k'o kɛ o tɛ se o se t'o ye ko non ne fa ma sigi fa o a suya yɛrɛ kun t'a bolo ala n bɛ to ka baro kɛ a ko anw ma ko n'ale ye sigi ye ale b'a ka bɔrɔ daminɛ ale bɛ sɛnɛkɛ ta de k'ale t'a fɛ ale ka pɛridi mariya mun na o tuma ne b'a fɔ tɔgɔ ye ni ko to hada ala ni ko ne bɛ fɔ yɔrɔ bɛɛ ni ko ne bɛ dɔn mun kɛ an ka so kɔnɔ bi maa tɛ min b'a kɛ ne ye komi an ka du kɔnɔ k'a ta an ka du sinsin la ka na bila bila maa tɛ min y'a kɛ wala an fana ka dugu yɛrɛ kɔnɔ i y'a faamu den bɛ se ka na kɔfɛ wala dɔw bɛ yen sisan ale ye sigi fila faga n y'o ko mɛn wala mɛ k'a fɔ ko ne ye sogoba mun faga ko an ka yɔrɔ la tɛ bi k'a bɛ yen ayi a tɛ yen a tɛ yen ko sogomisɛnnin faga la kɔni mɔgɔ caman bɛ ɲɛ wala o kɔni to nkalon tigɛ dɛ mɔgɔ camanba bɛ ɲɛ wala parce que n bɛ dɔ lɔ ale ye n dɔrɔma 100 faga san kelen kɔni ko wala bɔn ne m'o kɛ quoi wala o yɔrɔ diyara n ye kana kɛ i ma ko min kɛ kana nkalon tigɛ mɛ sogoba faga la ne bɔɲɔgɔn ko tɛ ne kan dɛ sumaya fana na du kɔnɔ ayi n'i nana ne t'i ɲininka o i nana kuma ne t'i ɲininka ne b'i ka ko f'i ɲɛna tɛ a fɛɛrɛ de wa a fana bɛ ɲa cogo min fana kɛ n ye sɔmɔ ye n ka wari minɛ k'a dun mori y'a dun na a n'an ka ɲɔgɔn ye sayi ten dɛ n'a fana tɛ ɲɛ ma tɛ a tɛ ɲɛ mɛ kana na fana ni namara position ye dɛ awɔ jɔn bɛ se ka waritigi kɛ bi fantan ye o sɔmɔ ka dɔgɔ bi ko wala sani i ka mobili senna buguri dɔrɔn ne n'o sɔrɔ ne b'i ka fantan ye kana siga fiyewu jɔn bɛ se ka mɛri wuli bi jɔn bɛ se ka depite wuli bi jɔn ni polisi dɔ nana ni ɲɛnamini dɔ nana mara kɔnɔ a ka farin mun de b'a wuli ka bɔ mɔgɔ wɛrɛ bila pilasi la n ko ye daji ye o tɛ jo ye o ko mɔgɔ fana ka sigi pilasi la a tɛ wuli fiye o tɛ jo ye o jo tɛ se k'o baara kɛ o sebo tɛ jo ye non o ye baara de k'o di o tigi ma jo t'o ye dɛ jo ka kow bɛ yen an ka ɲɔgɔn lakari o jo ye wala nka kun bɛ an ma a kari ka bɔ ni tigi la o jo ye wala n ka bi ta bila yan ala sago i sago ɲɛmaa bɛ yan ne ma dɔn ko kana fana sɛgɛsɛgɛli la ele m'a filime ne yɛrɛ de y'a kɛ ne balo b'a la yan wala u kan ka t'i tɔgɔ ci kɛ n ko ne bɛ ko caman filime ka bila kan wala donc a bɛ ten de u kana presse n bɛna maraji dɔ kɛ officiellement sogo bɛ kunkolo tɛna ye o de ye sama ye mɛ a ku bɛ na ye a tɔ ninnu tɛ se ka ye parce que a ka girin a kunkolo ka girin ka tɛmɛ n'a dana giriya ma an yɛrɛ bɛ se ka tɔn a bɔra ka jan mɛ n bɛna n'u ye quand même mɛ a fɛn dɔw fana bɛ ye wala sen naani bɛ ye a fɛnw bɛ ye n ka maraji la i bɛ sogo ye ɲɛ la i ma dala ka bɛ yen n kɔni ma mugu ci sogo min na o sogo ka jan ye tu mina jan de ani jirafu wala jirafu ani so wara o ma ɲi dɛ o fana tɛ yan wala a ka dɔgɔ kɔ ok togola tɛmɛ an bɛ bagan dansɔgɔ ni ko nin yɔrɔ in na nin ka laban dɔ bɛ yen ka se simo ma n'o ye donsow yɛrɛ la bɛnbaliya sabula an ka somaw t'a fɔ mɛ donsow yɛrɛ la bɛnbaliya min bɛ donsow ni ɲɔgɔn cɛ sabula ale bɛ yalala donsow kɔ ka caya an b'a ye donsow la bɛnbaliya ɛseke donsow yɛrɛ bɛna se ka bɛn nɔgɔ kelen ma tuguni diɲɛ nin kɔnɔ wa an tɛ se ka bɛn an tɛ karamɔgɔ kelen na mɛ an bɛ danko kelen na mɛ munna tɛ bɛn o la an tɛ se ka bɛn parce que maa si tɛ se so ka a yɛrɛ ma jigin maaya kɔ n'i taara sɔrɔ sisan ko e ye donsoba ye o ye sake mɔgɔ dɔw de sɔnna k'i bila e bɛ taa sɔrɔ karite dɔ ma sɔn ne wulila ka sɔrɔ yen i ka faamu ni mun bɛnna la a b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ de dɔw b'a fɔ ko ninnu ta ye nkalon ye dɔw yɛrɛ bɛ wele kɛrɛfɛ k'i taara ninnu ka dangu minɛ ko dangu tɛ sa
parce que wala dawa ne wala ka sɔrɔ ye donc donso bɛɛ bɛ kelen ye mais an ka jɛn ko ka ɲɔgɔn fɛ a tɛna se voilà parce que n'a fɔra sisan ko e ye meli faga ni ne y'a faga sisan dɔrɔn i b'a ye n bɛ k'a fɛ ka ɲɛɲini ka ɲɛ dɔn e yɛrɛ meli joli de faga est ce que ne t'e ɲɛ wa keleya don ka keleya bɛ k'o ko la nin fadenya ka bɔ ka tɛmɛ sinon an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kungo kɛ o kɔnɔ o bɛ kɛ mɛ k'a fɔ an bɛ ka taa fugula bɔ ka bɔ ka bin mɔgɔ kelen kɔrɔ o tɛna kɛ ne ko ten mɔgɔw tɛ sɔn ka yɔrɔ fɔ k'an bɛna bɛn an tɛna bɛn a tɛna kɛ parce que fo k'a ɲɛɲini o ma le kɛ sabula o ko ko donsoya ni faamaya bɛɛ ye kelen la o bɛ yen mais Simon est ce que o yɔrɔ tɛ bɔ kalanbaliya kɔnɔ wa sabula ni kalanya kana ka bɛn donso caman bɛ yen u bɛ donsobaya la u ka sɛ ma faga dankun na ne n'o dɔn ne min ye sɛ faga an bɛ sɔn ka taa n yɛrɛ ma jugu ye wa o kana ka kɛ wa ne taara sisan an ka dugu la sisan ne k'a fɔ komi sinankunya bɛ ne ni donsoba cɛ ne ko n ko n'a sara dɔrɔn ko ne bɛ kɛ donsoba ye a ko hali ne ye ala faga i ka faamu ko ne tɛ se ka kɛ olu ka donsoba ye wala ko olu bɛ mɔgɔ kɛ donsoba ye olu ni min bɛ bɛn a la wala ko ne ye mɔgɔ ɲamatɔ de ye ko ne ye karantɔ ye donc ne tɛ se ka kɛ donsoba ye parce que ni ne kɛla ye k'o ka ko caman bɛ olu tɛna se k'o kɛ n'i ka farin ka tɛmɛ se ka kɛ donsoba ye mɔgɔ de bɛ bila mɔgɔ sirabagatɔ de bɛ kɛ donsoba ye o i b'a ye o bɛ na ye suruku duguma i bɛ sɔn mɛ mɔgɔ min bɛ tiɲɛ fɔ 100% i tɛ k'a ye an tɛ k'a ye wa ne bɛna fɛn ko tiɲɛ na ko ne y'a kɛ dɛ mɛ n'u nana i b'a fɔ ko k'an ta ko n b'a kɛ donsoya yɛrɛ namara ka don ni diɲɛ bɛ namara fɛn ye ne ye k'a dɔn e ye jɛnɛya kɛ ne kɔni bɛ ɲɔgɔn sutura ɲɔgɔn sutura yɔrɔ don ne b'a dɔn n bɛ nin sutura de mɛ e bɛ se a yɔrɔ bɛ yɔrɔ la n'e kumana ka dana tɛ n'a fɔ n yɛrɛ kɔrɔsi dɛ sinon n bɛ i lebu yira ɲɛ la e ne bɛ bɛn bilen wa e t'a la ne ka sa wa ko ne b'a kɛ e bɛ lebu wa donc o don an bɛ sɔn ka ɲɔgɔn ka baara kɛ an bɛ jɛn ka ɲɔgɔn ka muso furu kɛ an bɛ jɛn ka dumuni kelen kɛ an bɛ taa dankun kelen na mɛ n'a nana se wari ɲini yɔrɔ ma an bɛ ɲɔgɔn bila dɛ daga bɛ sigi bɛɛ ka so adansogani ko ni kun ye ɲɛdɔn kɛnɛ baro ye ni jɔn ye ni Seku Yamaya ye de Kadiana ye n'o ko ma ko le prince malien vraiment an n'a foli bɛ san ni waati bɛɛ sabula an ni cɛbakɔrɔ ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ engrais 8e tranche la Abidjan dugukolo kan o de kɛra a la émission fɔlɔ ye Togola TV kan bibi in na kumaw nana caya a la meliminɛ kuma na o de la an ka an yɛrɛ walaka bi ka se fɔ yan ka na ɲɛɲini tuguni k'a ɲɛlɔ sabula an tora gɛrɛsɛgɛ kɛla min ye o kun ye nin ye Simon yɔrɔ la vraiment bɛɛ foni de nin waati in na nin kun ye a balimacɛ Saka Togola ye Dirisa Togola den Minata Kone den Mawa Konate den Afu Tarawele den muso saba den kɔni vraiment nin waati in na foli b'a bɛɛ diyan Sireke naani na an bɛna fɔ a ɲɛna a bɛna folikan kɛrɛnkɛrɛn di an lamɛnbaga n'an filɛbagaw ma nin waati nin kɔnɔ maa min bɛna an suivi nin lɛri in na foli b'a bɛɛ ye émission yɛrɛ kɔfɛ min bɛna an suivi a bɛɛ foni de nin waati in na Simon i bɛ dakuruɲa kelen di an filɛbagaw ma Togola TV Jabaramuso sanfɛ maa b'an filɛla nin waati in na an n'a bɔnnen n'an mun b'an suivi la a bɛɛ foni de nin waati in na i bɛ caméra filɛ i bɛ foli di o ma nin waati in na Adansɔgɔ ani ko ka kɔnɔrɔ dɔw la ka maninɔrɔ dɔw la a wuli ka cɛ ni musow bɛ nin san siban k'an bɔ tɔrɔ k'a fɔ an kɔ an n'a kana ɲɔgɔn ye n'a bɛ su rɔ a bɛ k'a sɔrɔ an tɛmɛna ka kɛ tile fɛ ka ban donc ka bɛɛ se ka sɔrɔ ka ɲɛ ka bɛɛ sɔn donc foli min ye dɔw ye ala fana bɛ se ka min kɛ a bɛɛ kɛra sɔn